Menaka camancɛ kalanso ekɔliden musoman dɔ o bɔnɛla a nin na a sutara ye kalanso kɔnɔna la ni o ye lycée wa o tɛmɛlen kɔfɛ Bamako quartier Jumali la o duguma kalanso ekɔliden 2 olu fɛnɛ tora ji la. An balima aw bisimila ma Lactu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Kibara minnu sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin tile 2 laban ninnu na Menakakaw olu dusuma kasilen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ camancɛ kalanso ni o ye lycée o ekɔliden musoman dɔ a si tun bɛ taa san 18 na bɔtara kɛ o sukan kalanso kɔnɔna la ka kɛ ni novembre kalo tile 14 ye. Bɔkɛla ni surunin su kan wagati min na jateminɛw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko sani u ka a bɔnɛ a ni la a fagabagaw fɛ ko bingalikɛ walew kun taara ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛlen don dugu ɲɛmɔgɔw fɛ walasa a ko tiɲɛ bɛ se ka dɔn. Wa o tɛmɛlen kɔfɛ Bamako groupe scolaire du quartier Mali ni o ye quartier Mali ekɔlisoba ye a yɛrɛla k'a fɔ ko ye duguma kalanso denmisɛnnin 2 kelen tɔgɔ kun ye Fuseni Jara ale tun bɛ sɛgɛmande C la a tɔ kelen dɔ ye Cheikh Mamadou Traoré o tun bɛ 4e B la ko nin denmisɛnnin 2 ninnu de tora ji la kabini alamisa don. Okumu kɔnɔna la ekɔli ɲɛmaa olu kɔni ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin direction nationale de l'enseignement fondamental ma ka u ladɔnnaya k'a fɔ ko nin denmisɛnnin 2 ninnu kabini alamisa tɛmɛlen ni o kun ye novembre kalo tile 13 ye ko nin denmisɛnnin ninnu suma ye fɔlɔ. Nka an bɛ waati min na i ko sisan ɲɛfɔli bɛrɛ kɔni ma kɛ ka se ka dɔn nin denmisɛnnin ninnu u tora ji la cogoya min na nka ekɔli ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a sɛbɛnciya k'a fɔ ko u tora ji de la. Hali bi ɲinini baaraw bɛ sen na walasa tɛgɛ bɛ se ka da nin denmisɛnnin 2 ninnu su kan. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan kibaruya wɛrɛ mana bɔ ninnu kɔfɛ an b'olu fɛnɛ da kulo kan. An ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn sanga wɛrɛ.